Ko an ka Mali ba ko a ka di ndesani Ala ka Mali ja ami maa y'a ja Ala k'a ja ami maa ma ja Ala k'a ja Ala k'a ja Ala k'o kɛ a ka Ala y'a yɛrɛ kama koyi ami awɔ Ala ka sababu ɲuman d'an ma a kun ka di waati dɔw la koyi wa ntama nka nga bi diɲɛ yɛlɛma so ye diɲɛ yɛlɛma so ye Ala ka an ka yɛlɛmaw k'ala ɲuman ye amina rabi Yusu dugukura jɛra Lamusa bɛ to k'a fɔ ten nka so fila masa ale de dugukura in jɛ a ka sebaaya kɔda la anw b'a tanu k'a barikada ni k'a wale ɲuman dɔn ka dɔ sanga ani waati n'an y'ale tanu kɛnɛ min kan arasulu bi tanu ye k'a wale ɲuman dɔn ni k'a barikada n'an ye arasulu tanu k'a barikada nɛɛma ni kisi b'a ye Ala k'o jidi a kan a ma masaw sɛbɛkɔrɔ fo sara t'an bolo ka d'u ma an tɛ se k'u sara yɛrɛ fana o kuma foli ni tanu ni barikada ni wale ɲuman dɔn tɛmɛnen kɔ dugawu de bɛ k'u ye sanga ani waati an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲina k'a fɔ hali bi Ala k'u bolo k'an siw bɛɛ jɛ an kɔrɔ ka banakɔrɔw ban banakura kana si tɔɔrɔ minnu fari gannen don Ala ka jidi kɛ lafiyaw la minnu bɛ tiɲɛ so an masaw ani ka banbaatɔ tɔw bɛɛ lajɛlen badabada dali Ala ka nɔgɔyaw ye ka lahara sɔnsumaw ye Yusu kanuba jama de bɛ fo k'u ni ce u ka kanuya la u ka kanu i k'a dɔn a ma nɔgɔ a ma ŋɔɲɔ ko i k'a dɔn u ni ce u yɛrɛ ye jeliw ka kuma a ma furasi wala o de ye ŋɔɲɔŋɔɲɔni ye o de ye k'a ŋɔɲɔŋɔɲɔ ye jeliw seko ye a ka kanu ma furase ka kanu ma furase wa n'u y'o fɔ k'i ɲɔgɔn tɛ mɔndaje ye i bolo b'i jufada jɛ i b'a jɛ de ou bien Amérique julaba cɛ Dubai julaba o ka di ye k'a sɔrɔ hali ni tiɲɛ tɛ a ka di ye koyi o kuma Yusu ou bien Ami dalen sigi k'a fɔ ko madame Sanogo Modibo y'a ta tuna ni farida la ni Ala na gɛrɛ o ka jugu olu fana ma f'a misɔrɔ fili kosɛbɛ la dɔw ti k'a fɔ kɛ show n'o show fɔra wa o y'i chauffelen ye dɛ n'u ko ko madame Sanogo gidatigi b'a fɔ tere dɛ gitaribɔla sitanɛ ka bon koyi a bɛ porte-monnaie yuguyugu ye dɔrɔn ka taa so ka tila ka taa ko ne ka tɔn ma sara dɛ an bɛ sɔrɔ k'an ɲɛ da an tomina ɲɔgɔn kɔrɔ ɲɛnajɛ tɛmɛnen kɔ cɛ latigɛ ko ka ca k'a dɔw bɛ jelimuso sɔrɔ jelimuso taatɔ bila k'a ka mobili datugu basan tɔ dala kɛnɛ ma ka au revoir d'u ma u b'u sen na ka taa sotarama ta yɔrɔ la u b'u sen na k'u bɛ taa sotarama ta cɛ maa f'i ɲɛna an tɛ faamuyali sɔrɔ ko dɔw la ten sa dɔnni ko jɛra sa o kuma Yusu an bɛ kanuba jama fo k'u barikada ni k'u wale ɲuman dɔn sanga ni waati olu min ka kanu bɛ ta k'an sɛgɛrɛ filɛbaa jama ni lamɛnbaa jama bɛɛ ye bara kelen kɔnɔ kisɛ ye wa faso kɔnɔ ani faso kɔ kan fɛn fɛn kulo ɲɛgɛlɛ jɔlen ni ɲamadalen don an b'a fɔ k'aw ka bisimila u bɛ bisimila minɛ kunnafoni kɛnɛ kan k'u bɔ kunnasiri fana kɔnɔ anw de b'an wasa don fasiri sɛbɛnw kɔnɔ kuma la k'a lasiw ma kelen kelen o kadara kɔnɔ min y'i k'a dɔn kulo ɲɛgɛlɛ jɔko ɲuman ni ɲamadako ɲuman Ala k'a nɔgɔyaw ye k'a lase ko ɲuman nɔgɔya an ye k'a mabɛn k'a cari suya kɔlɔtigi ni nɛgɛ sujurutigiw Ala k'a nɔgɔyaw yɛrɛw fana ye Tarawele baasi tɛ baɲini ni denmisɛnw na alhamdulillah mba bisimila i ka kɛnɛ kɔni man tɔɔrɔ si tɛ ahaba o de sani o tuma Gesner a ye su bolo i ka fugulanko in tɛmɛna dan kan n y'a fɔ aw ye dɛ n y'a fɔ ko baliku ma ɲɛ bɔgɔ dun kɛ i b'a dun fo dugutigi k'i wele ka kangari da ye ko kɔgɔbolow to yen a banna wa fili tilala bɔgɔ la i kana se ne ta ma dɛ i kana an ka kɔgɔbolo dun dɛ o tuma Ala k'an sutura n'o tɛ i fana i ka surun bɛnɛna bi dɛ Benin jumɛn i ka sapu ka surun bɛnɛ ni Benin Nigeria don i muso kɛ Nigeria i muso kɛ mon femme madame Bamba Fatikaya a y'an sɔn sutura fana Ala k'an na sutura Ala ka sutura nka i tɛ n kala ko ɲana dɛ se nigi la jɔnko Ala an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn i ka taa yɛrɛ kɛ bɛ se cɛjan tɛ wa yan nɔ kɛ Musabugu yan min bɛ sulu kɛrɛfɛ yan cɛjan min bɛ fɛn kɛrɛfɛ kɛ sulu kɛrɛfɛ bura kɛrɛfɛ Galedu système coiffure banna a kɛrɛfɛ cɛjan filɛ nin suguda la Musabugu suguda la cɛjan ye ngara ye ko ngara don dɛ sengola don tayɛrɛ ngara don awɔ Moro k'i fɔ k'i waleɲuman dɔn a diyara ne ye ni k'a dɔn Sedina Umar Keita Moro ale bɛ réalisation na min ye k'a dɔn an yɛrɛ buramuso Aïssata Dambele ale don an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn ale bɛ nɛgɛw kɛrɛfɛla radio sira fɛ difu la min Dawuda Ndaw bɛ yen k'a fɔ ka waleɲuman dɔn Awa Kuyate Keita Awa Keita Kuyate Moro ale bɛ secrétariat la Jamadugu Kɛfa
sécurité renforcée Jamadugu ambassadeur abana Jamadugu Kumbo ka lasigiden bɛ Bamakɔ ya kɛ fadu awɔ o kuma ale bɛ ka sécurité renforcée bɛɛ moro e yɛrɛ bɛ yan ne bɛ yan awɔ o kuma k'a dɔn min ye tiɲɛ yɛrɛ la an na tɛmɛ ni ko ye an bɛ tɛmɛ ni ko ye ka sɔrɔ ka i k'a dɔn taabolo kalifa Isa Kabala bi don in na ale ka kɔlɔsili bila taabolo kan o kuma Isa Kabasi de bɛ ale bɛ taabolo kɔlɔsi an b'o kalifa la bi wasolonga ila a ila lasigiden de don la lasigiden o jamana in kɔnɔ Bamakɔ yan ale nɔrɔbula baro ye baro siri bɛ o fana ani baro Yakuba Dunbiya ninnu ye wasolonga yidi basi tɛ a banna lɔfɛn bɛ ila la a bɛ ila la Youssou indicateur de renouveau an bɛ don ni kamalen ni ka kalamu nɔbila sɛbɛn ye a ko daɲɛ kelen Daki a nɛmo a ko fanga a dafiribaw n'u jɛngɔmaɲɔgɔnw n'u jɛɲɔgɔnw Youssou Daki a ye kalamu ta a ko k'an bɛ yɔrɔ min ko bi a ko a bɛ komi fanga dafiribaw u n'u jɛngɔmaɲɔgɔnw k'u ka fariw tɛ fin minɛn kelen kɔnɔ koyi min ye k'a dɔn furancɛ fanga maaw ye furancɛ fanga maaw ko u n'u ka maa dɔw ka fari tɛ ka fin minɛn kelen kɔnɔ tile fila in na i n'a fɔ Isa Kawu Jim ale min da don i k'a dɔn u ka Sociko la a ye Sociko in kɔn Soci min n'u y'a kɛ an ka pankurujigi kɛnɛ o lamini yɔrɔw la n'u b'a fɔ ko zone aéroportière i b'a ye k'a fɔ ko min ye i k'a dɔn so ninnu ye k'u ma jɔ sariya kɔnɔ ko i k'a dɔn ko u cilen ko min ye i k'a dɔn k'a fɔ nin yɔrɔ in ye ko a dɔ la ko a jirala k'a fɔ Isa Kawu Jim fɛkulu na jɛkulu labɛn jɛkulu min ni olu bɛna damakasi sɛbɛn don i k'a dɔn gouvernement kɔ kan k'a sabu kɛ i k'a dɔn nin Soci in ye min bɛ tɛmɛ ni minisiri ka sira minisiri min n'o ye k'a dɔn k'a fɔ dugukoloko ani soko ko ɲɛnabɔ minisiri so ye o k'u na damakasi sɛbɛn don olu kɔ kan ayiwa min ye k'a dɔn nin ko ye sa ko maa bɛ se k'a fɔ ko kabanɔgɔ ko ale kɔni bɛ i k'a dɔn wolomasiri tabaw u n'u dɛmɛbaa kɔrɔ dɔw ni ɲɔgɔn cɛ ko o kabanɔgɔ min b'u ni ɲɔgɔn cɛ bi maa minnu b'o kabanɔgɔ kɔnɔ k'i bɛ Adama Jara i b'o dan o maaw la min ye Adama Jara ye n'u ko a ma ko Ben le cerveau ale fana i k'a dɔn a ye i k'a dɔn barabɔli kɛ ka i k'a dɔn ka kɔrɔmatigɛli kɛ ka fiɲɛfɔ kɛ min bɛ gouvernement kun kan k'a sabu kɛ communiqué min ni o lasera n'a bɛ tali kɛ i k'a dɔn Faransikaw olu ka kunkan kuma min bɛ mugujugu suuru ko fɔ n'o kɛra an ka dugu dɔ kan n'o ye Bunti ye ayiwa k'ale fana y'o sɛbɛkɔrɔ kɔn o kumana u ti ka kan kelen fɔ nin waati in na an bɛ hakɛto ɲini jama fɛ Youssou i b'a ye k'a fɔ ko min ye i k'a dɔn o mugu ci ye k'a ye maa caman bɔnɛ a nin na ayiwa i k'a dɔn o fana olu bɛ labɛn na min ya Ben le cerveau ale fana n'a ka jɛkulu maa dɔw bɛ labɛn na k'u na bɔ i k'a dɔn ka jamaba bɔ kɛ ka bɛn ni janvier kalo tile 20 nata in ye Youssou k'u b'a wajibiya Faransi wolomasiriw tabaw ka taa ka bɔ anw ka dugukolo kan yan ɔ ko kumana k'i b'a ye k'a fɔ ko an ka i k'a dɔn la kuma dɔ ko ten ko ni maa min ye maa fa ni banburu ye k'i sigi n'a ye ko banburu kelen ye ko b'i yɛrɛ siban o kumana ko Soci min n'o kɛra ko Isa Kawu Jim ka so b'o la koyi ɔ k'o de y'a to a kun kan Mali ko de awɔ a ka so b'a la o de y'a to a y'i kun kan kɔrɔta ni kuma ye o kumana Youssou i b'a ye k'a fɔ ko min ye i ka dɔn nin ye mun sara ye a ye janfa min ta ka M5 RFP sɛgɛrɛ ko nin y'o sara daminɛ ye o sara dɔɔni de ye nin ye Daki nin y'ale ka nɔbila sɛbɛn ye Dramane Aliu Kɔnɛ an y'a sama ka bɔ indicateur de renouveau kɔnɔ daɲɛ kelen don a nɛmo u ka bidon boli Youssou moro ala k'an sutura ala k'an sutura ni saya sutura tɛ moro ala ka jamana ala k'a basigi inshallah ala k'a basigi inshallah moro an bɛ fɛn fɛn ɲini ni ɲuman don ala k'a nɔgɔya jamana in ye n'o tɛ jamana in an sɛgɛnna sa koyi dɔ kɛra dɛ an sɛgɛnna sa dɛ an sɛgɛnna sa dɛ awɔ ni sɛgɛn tɛ fila ye an ye kelen kɛ koyi wa hali ni fila don an bɛ kelen ni tilala a banna awɔ an bɛ kelen ni tilala moro i ye min fɔ min ye tiɲɛ yɛrɛ la jɔnkɛ jara jarakɛ wulila dɛ jarakɛ aw k'a dɔn min y'ale minisiri min ɲɛsinnen don an ka dugukolo ko ma moro a taara yen filenkolonji k'a da kolonji ministre des affaires foncières de l'urbanisme et de l'habitat jɔnkɛ jara i k'a dɔn ale ni wolomasiri tabaw olu kɔni dara ɲɔgɔn fɛ nin yɔrɔ kofɔlen in na min ye aw k'a dɔn min ye transport et des infrastructures Makan Fili Dabo moro ani i k'a dɔn awa min ye Moribo Kɔnɛ i k'a dɔn awa min ye ninnu bɛɛ lajɛlen ladɔnniya nin ko in na
moro mi ye aw ka dɔ an ka jamana ye bi maa bɛ se k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la maa minnu kɔni kun sigi bɛ nin yɔrɔ kofɔlen na min ye aw ka dɔ ko laso min kɔni kɛra k'a fɔ aw nin yɔrɔ kofɔlen k'a bɛ yɔrɔ fɛ yɔrɔ min ni pankurunjigi kɛnɛ don min ye aw ka dɔ tiɲɛ yɛrɛ la décret min bɛ aw ka dɔ n'o ye numéro 99-252 ka dɔ RM min n'o kɛra septembre tile aw ka dɔ tile 15 san 2019 moro aw ka dɔ tiɲɛ yɛrɛ la yɔrɔ minnu bɛ aw ka dɔ n'olu bɛ aéroport fɛ n'a bɛ ti jɔ hectare 7,000 ani hectare 900 naani moro ko olu kɔni aw ka dɔ min ye tiɲɛ yɛrɛ la k'u kɔni bɛ aw ka dɔ ko maa sigiyɔrɔ tɛ moro a fɔra ka bila kabini o waati moro a ka dɔ tiɲɛ yɛrɛ la ko ni Mali ma kɔlɔsi aw ye ko a laban u tɛna Mali ka licence minɛ a la aw ka dɔ an ka pankurunjigi kɛnɛ u na bɔ an ka pankurunjigi kɛnɛ la o tuma n'an b'a fɛ ka avion da sa an bɛ taa Laginɛ yalima an bɛ taa Kɔrɔwara o bɛ se ka kɛ cogo di ni nin yɔrɔ ninnu ko n'a ma ci ko de bɛ kɛ dɛ yɔrɔ in ma ci ka tɛmɛ yan a ma ci ka tɛmɛ yan a delila ka ci mun y'a jɔ ko de fana ɲɛɲini o tun man ka jɔ o de tun man ka jɔ olu y'a to o jɔra ka tila ka t'o ci o tuma cili sariya ni jɔli sariya si kelenw tɛ de wa mɔgɔ b'o ɲininkali de fana kɛ wali Mali ka Mali kelen ka sariya d'u ma jɔn ye papier d'u ma e ɲɛ b'a la dɛ yanni i ka jigin i bi yɔrɔ la i talonna yɔrɔ min i bi jigin a banna ninnu ma t'u sigi u yɛrɛ ma ayi u ma taa bin yɔrɔ in kan k'a ta u yɛrɛ a cira ya bɛɛ ɲɛna wa a cira waati min a don kama Alpha Umaru Konare ka fanga bɛ yen Ibrahim Boubacar Keita ye fangabulon ɲɛmaa ye premier ministre ayiwa baasi tɛ a cira ko maa sigiyɔrɔ tɛ ko pankurunjigi kɛnɛ k'o ta don u labanna ka n'a feere maa dɔw ma olu y'u sigi u si ma t'u sigi ten ni dalilu t'u bolo Ibrahima kelen o tile la maire dɔ ye nin yɔrɔ ninnu feere bɛɛ ɲɛna ya foyi ma bɔ a la k'a sɔrɔ a cira ko sigi man ka k'a la wa maire in b'a feere tuma min maaw y'a kulekan bɔ ka welewele da o kɛra anw yɛrɛ sɛbɛnw y'a sɛbɛkɔrɔ fɔ masow y'a fɔ ka fɛn bɛɛ kɛ kalama don ɲina ka bɛn n'a ye o y'a k'a sago ye i kɔrɔ ni u tilala ka wuli ko décret dɔ ko ka t'o ci décret sigiyɔrɔma ye joli ye Mali la dɛ ɲininkali gɛlɛn n'an ma fɛn dɔw filɛ ni hakili ye an ka filɛ ni hakili ye ni si ma bi a ka a sigiyɔrɔ kan ka taa ayi maa min y'a d'u ma dɛ o ka ɲini k'o dɔn n'o tigi dɔnna dɛ a ka nin bɛɛ kelen kelen ka musaka segin a ma n'o a tilal'o la tuma min a bɛ dugukolo feere haramu a banna awɔ moro min aw ka dɔ fasiriba ka fɔ la a ko awa min ye o sariya bolo ko de y'a yamaruya ko nin yɔrɔ in a man ka kɛ maa sigiyɔrɔ ye moro aw ka dɔn anw ka jamana min ye aw ka dɔn aéroport international min filɛ nin moro k'a laban bɛ fiɲɛ don awa avion ka taa ni ka segin na min ye ministre ka fɔ sa a ko nin yɔrɔ in aw ka dɔn min ye yɔrɔ min don ka yɔrɔ i ka dɔn a masibo ka bon avion aw ka dɔn masinima minan don e ko a laban ni kasara kɛra a kasara bɛ juguya dɛ min a ka dɔn zone min filɛ nin moro a ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la min u ye yɔrɔ min ci sa o bɛ ti jɔ yɔrɔ 1000 awa hectare 1000 min kan ka ci ani hectare 600 ani hectare 60 hali n'a y'a sɔrɔ a kun sera olu ka bila u bɛ taa min ɲininkali gɛlɛn bolo i ka latigɛ baara ni bɛɛ donnen dugukolonin kelen na k'o jɔ n'i tun de gulosa ni dugu cɛ e bɛ taa min i bɛ taa min i bɛ ala minɛ k'i sigi min ye papier min y'a yɔrɔ o de bɛ ɲɛɲini o de ka ɲɛɲini an y'a ye semaine de fer ka kɛnɛ u y'a bɛɛ feere u y'a bɛɛ feere ministre dɔw nana o y'a cili daminɛ ko ci bɔra sanfɛ k'a k'a jɔ janfa kɛra kɛnɛ kan ko ye o ko awɔ o semaine de fer yɛrɛ ka yɔrɔ fɛn fɛn bɛ yen min filɛ nin ye Ami Koyita ka yɔrɔ fanfɛla la u b'a fɔ ko Ami Koyita ka yɔrɔ Korofinɛ na ye u ma yen ci waati dɔ la wa a bɛɛ jɔra k'a bantu mais moro o ye mun kow ye ayisa don waati min na u bɛ bulukasomugu yɔrɔ ninnu jɔ chemin de fer yɔrɔ jɔ ayiwa ka taa se fo Sutuba o fo Sutuba an y'a kuma fɔ a don an tɛ a renouveau tɛ an bɛ bɛnkan na minnu ma kɔlɔsi n ko nin laban n ko ji bɛna tiɲɛni kɛ ko parce que ji kan ka woyo ka taa yɔrɔ min fɛ a bɛɛ minɛna a ma bɛɛ ma minɛ Badingɛ yɛrɛ bɛ ka jɔ bi Badingɛ kɔnɔna bɛ ka jɔ bi a banna wa ko bɛ fɔra o fana na dama don o kuma la a banna
moro awakado nundu hage awakado hectare ke bakele keme woro ani bi woro moro awakado minye nyer la yoro be zona aeroportal la kuno yoro ko fale unchi mi awakado ningoinza moro awakado nyer la ministry ajira kapma ko nana koni yoro njili akara wajibi ya amma mi awakado na machi mi aeroport kal lisansi moro awakado nyer la ikado awaminye onaminana kubaga amete sharia kono mbiye anye kasa anya tame kono woroka mi avocado ningo min flene awulika jobe senna mi mamunu be no luka yoro chira olufana kembe kusigi avocado ka fo kuna ke kulie minyu ku ka hake ka nyini yo magan fili dabo ikado akoni ajira ka fo awa minyi taxi min be no avocado bolono mi no blara ikado anyini ngoro ko ukoni ko jeledo ma ni min flene wulika jo ukoni be sena ni alibi awakado ministre de sécurité et de la protection civile Morbo Kane awakado alekoni awakado afo ka ikado awami nyere la koni wolo masiri tabaw uka yoro in lakana awakado awami na kap makangele ayo basite Abraman jamandre dale ka fasire anya bo indicateur kono o ka ferege ka ti unyeji chesake dugulu ngana munen toro munumbe uto do maukatu sigi note ajigi tiga fana ka bunde isa kawjum ngane declaration hakebe ko fana na iye draga femme sisa ane mum adanya kile koni isa kawjum nuni wo ani ben le cerveau katika kwa cheni nunu ni M5 kuntewa fokanya uma M5 janfawa dara ko musa isa tajuru sarayeni isa tajuru sarayeni arman ben le cerveau fana wulilenta atna jamana ndo nywana fo France gata ka buya bura madungo ko ni mami go France gata ko e mali juguye awo ni be fora ma jama fora mali ko na yangoy bo sadiki mina chogo te ben le cerveau nuni M5 yi na jaraw nunu boru fe adola ani nu sar nunu boru fe parce que mina chogo kelen tula mɔgɔni fi i kako bɛɛ i dalakan ani ka layidu kan ne tɛ layidu kan ti mɛ ni ti dalakan ti dɛ Mali Tribune Yusuf Mbale ta ye Mali Tribune ta sa min ye ka dɔ CEDEAO ale ka maa minnu bɛ cɛ kuma fɔ la an fɛ yan Yusuf ka jamakulu nana zole da an fɛ yan nka jamakulu u taatɔ ye kangari jumɛn siɲɛ ko min ye fanga dafiribaw ka kulu ye ko k'a da walo ka tila ka jɛkulu sigi min kan hɔrɔnyalen don n'o bɛna kalataw labɛn k'a sɔrɔ a ma kɛ ni bisibasa caman ye Kureshi Sise ale ye nin sɛbɛn Mali Tribune kɔnɔ bi Kureshi ka fɔ la a ko jamakulu min nana n'o ye délégation ye CEDEAO tɔgɔ la ka na kiimɛli kɛ ka ɲɛsin an ka furancɛ fanga a kow taabolo ma ayiwa k'u ye tile fila u y'o munumunu salo kɛ an fɛ yan janvier kalo tile 11 na tile 12 nka maa ɲɛmaaya tun bɛ Nigeria jamana ɲɛmaa kɔrɔ bolo Goodluck Jonathan ayiwa u ka i k'a dɔn taama kuncɛra u ka taama kuncɛlen maa ɲɛmaa ale i k'a dɔn k'a fɔ a y'a da don kuma min na a ko k'u ka laɲini k'o dɔ ye i k'a dɔn CNSP ko k'o da wolo o tɔgɔ kana mɛn bilen ayiwa ko fɛn min i k'a dɔn k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ka ko haju ka ta ba la yaasa i k'a dɔn kow ka ɲɛ sɔrɔ ko sigi ka kuma ka tɛmɛ bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ ayiwa o kɛra i k'a dɔn jamakulu in ka laɲini ye ayiwa o sigi ka kuma n'o tɛmɛna bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ a ka kɛ i k'a dɔn kalata o kow ɲɛnabɔli cogoya la bɛɛ da ka don o la o kana kɛ i k'a dɔn mɔntɔgɔla ye Yusu o fana k'i bɔ yen ayiwa ko jɛkulu dɔ ka sigi min kan hɔrɔnyalen don min kana bilalen don n'o bɛ kalata a ko bɛɛ lajɛlen labɛn k'a sɔrɔ a ma kɛ ni maa ka i k'a dɔn pɛnpɛnniw kan Yusu ko fɛn min i k'a dɔn médiateur ye a ye i k'a dɔn fɛn min na a y'o kɔni tanu kɛ fɔlɔ o ye an ka fanga furancɛ fanga a bulonw bɛɛ lajɛlen sigili ye ɲɛmaa sigira n'o ye président ye ayiwa k'aw ka dankan sigi ka fangabulon sigi ka fangabulon ɲɛmaa sigi a tɔ tun ye jɔsen min ye n'o ye k'a dɔn conseil national de transition ye o k'o fana sera ka sigi hali n'a y'a sɔrɔ o ko bɛɛ lajɛlen ma kɛ fɛn sabatilenbaw ye ayiwa ko kɔlɔsiliw ko olu ɲininkaliw ani jateminɛw ni bɛɛ lajɛlen sen ka don a la k'u y'a kɔlɔsi k'a fɔ k'a ma kɛ o cogo fana na o kumana u ka taama in senfɛ n'o ye CEDEAO ka délégation ka taama senfɛla ye
Yusu u ye k'a dɔn k'a fɔ a jira sa k'a fɔ ko fɛn min ye jama bɛɛ ye ani k'a dɔn jɛkulu bɛɛ k'a bɛɛ de kun sen kan ka don i k'a dɔn haju ɲininka ni hakilina olu tali la ayiwa ko i n'a fɔ ko tɛmɛnen dɔw kɛra cogo min na o kumana k'a ye kala turu fɛnba fila kan minnu ye ko telimanw ye o ko telimanw minnu kan ka kɛ a nɔgɔni fɛ o ye CNSP ye k'o da walo o tɔgɔ kana mɛn bilen ka tila ka laɲini ko o kɛra laɲiniw sen fɛ laɲini min ni o kɛra i k'a dɔn dagawuli ka bɔ anw dala ko min ma ko embargo ko embargo wulili laɲini dɔ y'o ye ko Mali k'a dɔn k'a fɔ k'an ka sɛbɛn jɔnjɔn bɔ sɛbɛn jɔnjɔn min ni o kan ka labɛn ka gouvernement ka i k'a dɔn koba kɛtaw k'olu bɛɛ lajɛlen ma da o kɔnɔ wa i k'a dɔn ko kalo 18 min dira furancɛ fanga ma ko k'o fana bato nin kɔni kɛra i k'a dɔn CEDEAO a ma ɲɛmaw n'u ka jamakulu katigɛ da ye o kumana furancɛ fanga ko a tɛ tɛmɛ kalo 18 kan o de dir'u ma n'u bɛ min kɛ o kumana u k'o bato ko nin bɛɛ bi kɛ i k'a dɔn furancɛ fanga a taama ko bɛ se ka ɲɛ cogo min na n'a ko labɛn ko bɛ se ka ɲɛ cogo min na Goodluck Jonathan ko k'a bɛɛ i k'a dɔn kulu bɛɛ wele a bɛ bɛɛ lajɛlen wele maa ma bɔ maa la ko kumana bɛɛ ka sigi ka kuma kɛ i k'a dɔn an ka kumaw ta ɲɔgɔn da ni ka falen kɛ ka hakilinaw falen an ka bɛɛ kelen ma o ka kɛ jama ka bɛnkan ye k'o de ye olu sago ye ko nin de bɛ se k'an ka furancɛ fanga basigi wa ko i k'a dɔn ko kalata min bɛna kɛ n'a kɛra bɛɛ ka bɛnkan ni jɛlenya kɔnɔ ko kuma t'o kɔfɛ k'olu ka laɲini de y'o ye i b'a ye k'a fɔ ko min ye k'a dɔn kalata ye ko yaasa o fana ka labɛn an ka farafinna bankun kan yan nɔ jamakulu min ni olu wulila ka na anw fɛ yan u y'a jira k'a fɔ ko kumana k'u ka laɲini ye min ye ko sigi ka kuma ka kɛ bɛɛ ni ɲɔgɔn cɛ bɛɛ sen ka don a la maa kana kɛ bolo kɔfɛtɔ fɛn ye ayiwa ko fɛn min fana bɛ tali kɛ kalata labɛnni ko kan a n'a koya ɲɛnabɔli kan k'o man ka kɛ maa si kɔ o kan ka kɛ bɛɛ ɲɛna ko ye k'a bɛ min fɔ i k'a dɔn ko kalata fana k'o tali ba la k'o ka jɛkulu sigi min kana bilalen don maa ka wajibiya tɛ boli min kan wa ko a bɛ fɔ jɛkulu yɛrɛ min ma i k'a dɔn ko organe indépendant commission électorale i k'a dɔn ko u n'olu fana jamakulu ye ɲɔgɔn ye ani ɲɛmaayaso min bɛ yen n'o ye délégation générale ye élection ko la u n'olu ka jamakulu ye ɲɔgɔn ye ayiwa min ye ni jamakulu damaw ka ɲɔgɔn ye hakilina caman bɔra o kɔnɔ Yusu nka belebele dɔw ye mun ye o de y'an ka furancɛ fanga a kow bɛ se ka kuncɛ ɲuman ani hɛrɛ la cogo min na CEDEAO ka jamakulu min nana ayiwa k'u y'an ka mara kɛbaaw u y'u hakili lakunu ni mun ye ko maaya hakɛ ani jo sariyaw k'u k'o fana bato dɛ ko janko ko min bɛ sen n'an ka jamana kɔnɔ nin waati in na n'o ŋunuŋunu kɛn bɛ ka dugu lamini o kɛn bɛ balodara kuma ye ko dɔw bɛ fɛ ka faso ka bisibasa don a la ni i k'a dɔn furancɛ fanga dafiri n'o fana mankutu kɔni bɛ senna bi CEDEAO maaw ko o kumana ko i k'a dɔn u ka sariyaw lajɛ ani jo sariyaw k'u k'olu bato o fana ka d'u ye ko nka olu bɛ min f'u ye CEDEAO ka dɛmɛdon ɲaŋ n'a ka kɔkɔrɔma don k'o bɛ kɛ ka ɲɛsin furancɛ fanga in ma fo ka taa jamana sigi sen kelen kan wa ko u b'a ɲini an jɛnkoma ɲɔgɔn fɛ ani i k'a dɔn k'a fɔ baɲumankɛw k'u fana k'u sen don i k'a dɔn an ka furancɛ fanga dilanni ko la yaasa a bɛ se ka taa kuncɛ i k'a dɔn k'a fɔ fanga min sigilen don sariya ni hakɛ kɔnɔ Kureshi Sise nin y'ale ka nɔbila sɛbɛn ye an y'a sama ka bɔ Mali tribune kɔnɔ u ka bidon bɔlen don Yusu Moro i k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la an bɛ dɔw kɛ cɛfarancɛ fanga Ala ka ɲuman tɛmɛ Moro aw k'a dɔn bɛɛ lajɛlen ka bɛn an ka sigi ka fɔ kɛ Moro halibi jamana in ka taa ɲɛ n'o tɛ an sɛgɛnna dɛ dɔ kɛra dɛ dɔ kɛra ko Ala dɔ kɛra sa dɛ Moro aw k'a dɔn tɛmɛnsɛnna sa an na tɛgɛrɛ fɔ min ye Mohamed Cherif Aidara Moro Cross Cultural Awards 2020 k'olu ye trophée ta ka di CSDM ma Mohamed Cherif Aidara ye jɔnjɔn ta ka d'a ma ninnu bɛ tali kɛ a k'a dɔn min ye UNESCO ye UNESCO a k'a dɔn o ye ONU ka bolofara dɔ ye Moro olu y'a ye a ka baara a n'a bɛ wuli ka jɔ min na an ka tunkaranko ye ani k'a dɔn jamana basigiliko la ani jamana ka ɲɛtaa la Moro a k'a dɔn min ye son excellence Denis J. Antoine UNESCO Moro o kɔni a k'a dɔn o de ye jɔnjɔn ye ni k'a ta ka di Mohamed Cherif Aidara ma Mohamed Cherif Aidara 16e a k'a dɔn a ma ɲɛma a y'a ka nisɔndiya yira k'a yira k'a fɔ awɔ min ye tiɲɛ yɛrɛ la diɲɛ jɛkuluba ka nin ta ka di ale ma Moro ale kɔni bɛ foli ani tandon de kɛ n'o tɛmɛna ka bɔ yen indicateur kelen kɔnɔ min ye États-Unis i k'a dɔn u ka furadila yɔrɔ min bɛ yen u ka cakɛyɔrɔ min bɛ Endolang Pharma ani k'a dɔn Fosun Pharma Moro olu kɔni a k'a dɔn ministère de la santé i k'a dɔn k'u ye dɛmɛ ta ka ɲɛsin
maa ka hakɛto Mali ma ministère de la santé o sababuya la ko a bɛ k'a dɔn covid-19 banajugu min n'a kɛ mɛ ka diɲɛmaa kamana guwa ni ye a bɛ k'a dɔn an ka ministre kɔni k'a kɛ mɛ ka wuli ka jɔ kɛ fa bɛɛ lajɛlen fɛ ni ye a bɛ k'a dɔn ni banajugu in an bɛ se k'a kɛlɛ cogo min yalima i k'a dɔn an bɛ se k'a kɛ cogo min a kana ka dankari an na. O de kɔnɔna na sa kunu alamisa janvier kalo tile 14 moro a bɛ k'a dɔn min ye furaw min ye bana furaw i k'a dɔn ani sɛgɛsɛgɛlikɛlan dɔw o taara ka di anw ka jamana ma dɛ moro ko l'américain min ye ambassade des États-Unis moro i k'a dɔn ko tiɲɛ yɛrɛ la ko l'américain a bɛ k'a dɔn a bada olu kɔni bɛna dɛmɛ lase anw ma moro a bɛ k'a dɔn u ye minɛn dɔ di o ye a bɛ k'a dɔn gan 5000 ye minnu n'o bi di dɔgɔtɔrɔw ma moro n'o bɔra flacon 120 moro ani gel o 1000 ani 800 u y'o se kɛ o dɔrɔn tɛ dɛ moro min ye a bɛ k'a dɔn test min bɛ kɛ appareil min ni test rapide moro k'u y'o di Mali ma min ye a bɛ k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la a nafolomugu o bɛ t'i jɔ kunfɔlɔ o bɛ t'i jɔ miliyɔn 40 na moro n'o tɛmɛna ka bɔ yen i k'a dɔn CFA wari la laboratoire Endoland moro i k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la olu ye a bɛ k'a dɔn min ye 7,000 ani 500 moro a bɛ k'a dɔn olu furakɛli n'o ye azimito misini moro a bɛ k'a dɔn n'o tɛmɛna ka bɔ yen miliyɔn 50 CFA moro société pharma moro a bɛ k'a dɔn min ye masque u y'o o 20,000 di ani k'a dɔn gan 20,000 moro ani thermoflash moro a bɛ k'a dɔn o 100 ani 20 moro a bɛ k'a dɔn wari bi ti jɔ a bɛ k'a dɔn miliyɔn 30 se b'olu ye o setigiya ka di ja moro a min ye États-Unis ambassadeur ka fɔ la moro ale y'a jira k'a fɔ Mali y'an teri ye Mali na ko olu na ko sugu bɛɛ lajɛlen kɛ o teriya o ka to Mali ni a bɛ k'a dɔn Américains ni ɲɔgɔn cɛ moro walasa wuli ka jɔ bɛ se ka kɛ cogo min an b'an fanga kɛ kelen ye a k'a dɔn ka banajugu in kɛlɛ min ye a bɛ k'a dɔn bi an bɛ se k'a fɔ sa min ye a bɛ k'a dɔn dollar wari miliyɔn 13 moro k'a dɔn awa min ye union USAID o kɔni a bɛ k'a dɔn o y'o di Mali ma a bɛ k'a dɔn a badabada olu kɔni bɛ ka Mali dɛmɛ kabini a daminɛ fo bi moro ani k'a dɔn sira wɛrɛw fɛ moro a bɛ k'a dɔn min ye centre for justice control CDC moro a bɛ k'a dɔn Nabɛrikɛn jamana kan n'o ye a bɛ k'a dɔn National Institute of Health moro a bɛ k'a dɔn n'o bɛ Américain ka département nɔfɛ moro ko nin bana in k'a bɛ bɛɛ lajɛlen de a bɛ bɛɛ lajɛlen de susɔgɔ la a bɛ bɛɛ lajɛlen de a bɛ jamana bɛɛ lajɛlen la moro a ye foli lase min ye Mali ye o dɔgɔtɔrɔ furakɛlaw olu ka wuli ka jɔ an'u ka baara kɛ ko ɲuman min ye a bɛ k'a dɔn Mali ye hali bi a bɛ k'a dɔn olu ka dɛmɛ lase min ye a bɛ k'a dɔn maa min bɛ yen n'o ye laboratoire Endolane Pharma Ousmane Masinake ani k'a dɔn président min n'o ye société Fosam Pharma docteur Amadou Musa Sise moro a bɛ k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la olu kɔni y'a jira k'a fɔ olu kɔni labɛnnen don sanga ani waati min ye ka Mali dɛmɛ hali bi ka wuli ka jɔ kɛ min b'a to a bɛ k'a dɔn ni banajugu in bɛ kɛlɛ cogo min na moro min a bɛ k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la ministre de la santé i k'a dɔn et du développement social n'o ye Fanta Sibi ye Fanta Sibi i k'a dɔn awa min ye a y'a jira k'a fɔ transition maa ɲɛmaw a bɛ k'a dɔn olu ka hakilina kɔsɔn moro a bɛ k'a dɔn a n'olu ka ŋaniya kɔsɔn k'olu bɛ l'Américain jamana maaw fo dɛ u ye wuli ka jɔ min kɛ an'u ye a bɛ k'a dɔn badabada u bɛ dɛmɛ min ta ka se ani teriya min b'an ni ɲɔgɔn cɛ ni ko gɛlɛn Mali sɔrɔ i k'a dɔn u bɛ wuli tuma o tuma ni ka dɛmɛ na se Mali ma o teriya moro k'u b'a ɲini k'o sinsinnen ka to a ka sinsin an k'an cɛsiri an teri ma i kana kɛ wara ye moro an yɛrɛ k'an cɛsiri hali bi o teriya ka sinsin moro a bɛ k'a dɔn ko dɔw fana bɛ yen Mali bɛ hakilina di l'Américain ma u bɛ se ka baara kɛ cogo min na k'a ka fisa i k'a dɔn jamana yɛrɛ fila bɛɛ lajɛlen o ye tiɲɛ ye dɛ n'o tun ye ne sarafatɔ kɛ ne a kun tɛ sɔn jumɛn Donald Trump no président kura nana a ɲɛ gan bɛ bi ko tabada kan awɔ président kura bɛna sigi kalo tile 20 Jo Baden awɔ Jo Baden Jo kelen tɛ dɛ Jo Baden Jo Baden Jo kɔni jo ka hakili to farafinna la a banna farafinna b'i jigi da olu kan n'u nana u b'an jigi waro Trump m'a fɔ ko nous sommes un pays de merde
akamanga marakɛbaw de ma voilà n'a y'a fɔ ma o tɛ bɛn dɛ o tɛ bɛn dɛ Moro marakɛbaw kuru n'o tɛ a kan'o fɔ ma dɛ Moro a ka dɔ anw ka mun bɛrɛ de sera ale ma a banna Moro a ka dɔ tiɲɛ yɛrɛ la ni baara min filɛ nin Moro a ka dɔ tiɲɛ yɛrɛ la hali bi k'u na ko sugu bɛɛ lajɛlen kɛ min ye a ka dɔ walasa adamadenw ka latigɛ bɛ se ka kisi cogo min na o kuma a ka dɔ tiɲɛ yɛrɛ la a ko minnu y'a di u ko k'an bɛɛ lajɛlen ka jɛ ni ka fanga kɛ kelen waati gɛlɛn na o kuma hali ni yahudiyaw don ala k'a bila u ka mi fantasi bi Moro a ka wuli ka jɔ a ka bon covid-19 a kɛlɛli la kojugu k'a sibi n'o ye ministre de la santé k'a sibi ala k'an kunnaja sibilakaw ka ɲuman ka ca o ka ɲuman ka ca Njayi Sibi filɛ nin ye i b'a sɔrɔ Fanta Sibi bɔra ale la Njayi Sibi Kayi Mama National Njayi Sibi Kayi wa Araba Sibi ale filɛ nin ye i k'a dɔn manantali a fana lakɔlimɛtiri don a fana ka ɲi Araba Sibi est-ce que surakaw Sibiw tɛ surakaw don yakɔlɛ bɛs Kasimu Jara y'ale ka fase Moro e ka ni sɛbɛn an nin bɔ indicateur kɔnɔ bi o kuma indicateur mu don ɲɔgɔn na sisan Kasimu Jara o ye priorité ni y'ali Kasimu don ɲɔgɔn na ayira ni indicateur o kuma Yusu i k'a dɔn k'a fɔ yan'an ka taa sugu la sa an n'a lajɛ k'an da don i k'a dɔn camancɛ marabolo o lakanako la wuli ka jɔ o kɛra anw ka wolomasiri tabaw n'o ye faamaw ye Yusu ye kunnawolo sɔrɔ Katiba Masina a ye kunnawolo sɔrɔ olu ka u ye i k'a dɔn k'a fɔ jatigɛwale kɛbaa tigilama 7 bila su la fɛn min ye i k'a dɔn nin kɛra ka bɛrɛla saloli o baara dɔw sen fɛ u ye baara min boloda n'o ye i k'a dɔn ko opération ratissage jamana camancɛ marabolo kɔnɔna la o bɛrɛla saloli baara kɔnɔna Yusu Abulayi Jara ka fɔ la a ko i k'a dɔn k'a fɔ ko min ye jatigɛwale kɛbaa tigilama 7 ye k'u y'olu bila su la nin kɛra ka bɛn ni arabadon ye nka a kɛra kɛlɛ basanen kɔnɔ o kumana u taara sira tila ka kɛɲɛ ka t'u da anw ka wolomasiri tabaw ka bolofara dɔ ɲɛ min tun bɛ ka yɔrɔ ninnu bɛɛ la saloni k'u dɔbi nin kɛra tɛnɛnkun o sigidaw kɔnɔna la Yusu i b'a ye k'a fɔ ko ani i k'a dɔn wulikajɔ wɛrɛw olu fana bolodala ka ɲɛsin nin yɔrɔ kofɔlen in ma fɛn min ye i k'a dɔn jatigɛwale kɛbaa tigilama minnu kɛn bɛ ka maaw b'o dabolo la yaasa ka bisa don u la ka npogo kɔnɔ kelen don u la o kumana min ye i k'a dɔn k'u kɛlen ka maaw ni da dingɛni la nin yɔrɔ kɔfɔlen ninnu na anw ka faama u ye wulikajɔ kɛ Abulayi Jara ka fɔ la k'a kɛra araba wulakile waatiw la janvier kalo tile 13 a ko kɛlɛ a basana dɛ tigɛ ma don a n'a la dɛ anw ka wolomasiri tabaw olu ni binganikɛlaw k'u carona ɲɔgɔn na kungokolo kɔnɔ Yusu a ma diya koyi ko o bɛ i k'a dɔn yɔrɔ min mansuruya la o ye Tugere Sanga ye ale bɛ tɛnɛnku cercle fɛ Yusu ko binganikɛlaw k'i k'a dɔn k'a fɔ k'u ye 7 bila su la n'o ye Katiba Ansardine Masina ye o kumana Amadu Kufa k'o ka tiɲɛnikɛ jamakulu de ye nin ye ko min ye nin yɔrɔ kofɔlen ye ko nin maa ninnu ka wuli ka jɔ a barika ka bon ye kosɛbɛ n'o ye tiɲɛnikɛla ninnu ye k'u ka taa ka segin fana ka bon yen nɔ sanga ni waati i b'u ye zole da la nin yɔrɔ kofɔlen ninnu na a bɛ i n'a fɔ Tɛnɛnkun Tugere Kunbe k'o yɔrɔ ninnu fana na fo ka taa se Jura ma ani Nampala nin bɛɛ lajɛlen y'u folokofalaka yɔrɔw ye o bɛɛ bɛ Segu marabolo kɔnɔna de la Yusu ayiwa Abulayi Jara ka fɔ la a ko min ye i k'a dɔn nin yɔrɔ ye ko bingani caman kɛra ka ɲɛsin maaw ma i n'a fɔ seereya olu y'a jira cogo min na ko jatigɛwale kɛbaa tigilamaw ani jadimaw k'u ka wuli ka jɔ barika ka bon nin yɔrɔ la wa u b'u ka jagoya fanga de boli maaw kan ye ko sariya o kumana ko l'armée n'o y'an ka wolomasiri tabaw ye ayi k'u ɲɛ tinɛ yɛrɛ ye olu ye n'u ma bi olu kan an bɛ ka to ɲin jama fɛ u ɲɛtinɛ de y'olu ye n'u ma bin olu kan tɛnɛnku cercle kɔnɔna la ko bingani o sigiyɔrɔma cayara nka laban min bɛ n'o ye digi kɛ anw ka wolomasiri tabaw la o kɛra 2019 san na ka ɲɛsin Jura kan ma o la anw ka wolomasiri taba maa 20 bɔɲɔgɔnko olu tora o ko la ala k'u da yɔrɔ nɛma Yusu min ye i k'a dɔn k'a fɔ nin ko ye sa ko kɛrɛnkɛrɛnnenya 2017 san fana na anw ka wolomasiri tabaw tun bɛ k'an ka fanga ɲɛmaa dɔ maa ɲɛmaa dɔ k'o jɔjɔlimajɔ ni k'o sɛnsɛn ka taa yɔrɔ la n'o ye haute cour de la justice ye o maa ɲɛmaa n'o ye o ye Abdramane Niang ye ko olu tun bɛ k'o sɛnsɛn tuma min k'u bɛ taa n'o ye a taa yɔrɔ la ko i k'a dɔn binganikɛlaw ɲɛkina ka kɛ o jamakulu fana kan o kulu la i k'a dɔn maa ɲɛmaa lakanani kama anw ka wolomasiri taba 5 olu fana binna o kɛnɛ kan i k'a dɔn kunnawolo kɛnɛ ni faso kumabɔ kɛnɛ o kumana Tugere Kunbe Yusu ko 2018 san kana se 2019 ma k'u nana dagajugu sigi nin yɔrɔ kofɔlen maaw da la maa tɛ taa maa tɛ segin i tɛ taa i tɛ maa ci o kuma ko Katiba Ansardine Masina ayiwa k'u ye buguda caman tigɛ ka bɔ jamana fantɔw la u ye kalo caman fana kɔnɔ ani dɔgɔkun caman kɔnɔ
Yusu ko nunungu yɛrɛ sɔrɔ u ka se ka ɲɔgɔn ka fori ko kɛra fɔ faama nalen kɔ o kuma na min ye jateminɛ kelenw ye an y'o kɛ k'a lajɛ ko nin yɔrɔ kofɔlen ninnu na i b'a ye k'a fɔ ko min ye k'a dɔn wolomasi tabaw ye hali n'a y'a sɔrɔ u bɛ nin yɔrɔ kofɔlen na n'o ye tɛnɛnkun n'a lamunw ye o t'a jira k'a fɔ ko lakana ko a kɛra an bolo kɔnɔfɛn ye koyi ko lakana a ma sabati an bolo nin yɔrɔ kofɔlen ninnu na hali bi dɛ sigida maaw k'olu kɔni i b'a dɔn u bɛ katiba in ka jagoya ko o bɛ ta ka ɲɛsin u ma sanga ani waati ayiwa min ye jatigɛwale kɛbaa tigilama ninnu ye ayiwa k'u ka taabolo u y'a jira k'a fɔ ko ɲɛnajɛ ti kɛ maa ti muguri i tɛ ɲagali ye ayiwa i k'a dɔn yɛrɛmabila ko k'o dabila buguda caman bɛ yen n'olu kɔtɔrɔ mabɔlen don u talen don ni jagoya fanga na u dagajugu de sigi olu dala an bɛ don min na i ko bi ɔ k'an bɛ fɛn min fana fɔ ko min ye k'a dɔn samiya sanji o nɔgɔyalen kɔ ko ninnu ka forokofalaka tɔ barika bonyana tugere kunbe tɛnɛnkun jura jafara bɛ k'u bɛɛ forokofalaka la nin yɔrɔ kofɔlenw bɛɛ lajɛlen na maaw b'u ye fana koyi kulu maramafɛntigiw ani jatigɛwale kɛbaa tigilamaw ayiwa ko u bɛ nin yɔrɔ kofɔlen ninnu na ko fɛn min k'a dɔ san ani waati o lakanabaliya de kundama bɛ kɔrɔta ka taa fɛ i n'a fɔ k'a dɔn a n'a binganiw ka ɲɛsin maaw ma sibili b'o la wolomasiri taba b'o la ninnu tɛ maa si to duguminɛw don u bɛ bɛɛ de kin o kumana Yusu i b'a ye k'a fɔ ko wolomasiri tabaw kan ka hakilina jumɛn ta sisan n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko nin ko masina dɔnna nin yɔrɔ masina na u ka kɔnko ma bɛ nɔbɔ ko la o kuma u ka kɔnko ma ka labɛnw sabati cogo min na olu yɛrɛ ni jamana bɛ se ka kisi nin binganiwale minnu ma minnu bɛ taa wolo ni bɔ cɛjuguw la ni a bɛ taa k'an bɛɛ lajɛlen bolo da o kumana ko maa lasɔminen ye suba ye wa maa lasɔminen maa kekun ye u lasɔminen min ye nin ye u kan ka fɛɛrɛ ni dabaliw tigɛ ka i k'a dɔn bingani kunbɛn sanga ani waati a kana cun u kan Abulayi Jara nin y'ale ka nɔbila sɛbɛn ye an y'a bɔ indépendant kɔnɔ Yusu ka bidon bɔli don k'a dɔn an bɛ taa sugu la an bɛ taa min ye Abulayi Mayiga an bɛ taa yen nɔ minɛnw yama a ɲuman qualité numéro 1 kosɛbɛ Moro kuma groupe commerce an ka taa sigi la Maliyɛn bɛ na kɔ min ka an bɔ de fa groupe commerce minɛn ɲuman sɔrɔ fara u sɔrɔbaliya kan o ɲiniyɔrɔ ye groupe commerce ye i ko groupe commerce i ko Turku jamana transformateur to ala cakɛda kelen Mali mumɛ o kama na kɛmɛ n'o transow ye kabi 50 kabeya fɔ 16 000 kabeya o n'u mɔnɔbɔ kabulu fɛn min ye kabulu aluminium ye ɔrɔ ni torsade o section sugu bɛɛ kabulu cuivre o section siya bɛɛ disjoncteur différentiel calibre bɛɛ n'an talonna poste cabine fabriqué ra an bɛ taa jour groupe électrogène net olu cɛla ka bɔ Angleterre ka faso énergie wasa kuranminɛnko la ka kama jigi sɛmɛ ye k'a jigi fa k'a jigi tugu a ka se ka yeelen tugu jamana fan bɛɛ groupe commerce don groupe commerce ko tuguni wolomasiri tigew sɔrɔdasiw gendarmew garde police sapeur pompiers olu devenu dasin bɛ ka fara u to a la maramafɛnw kan n'i ko bureau ani so kɔnɔ salon complet ka bɔ Turki i kalifa groupe commerce la ensemble chambre à coucher o la sa ni karo kɛra marajanu ye a kɛra ladigebali ye a sɔrɔ yɔrɔ ye groupe commerce ye karo dugumadaw yelen bɛ minnu bɛ bɛn kan karo labɛncogo kuraw kofɔ minnu nɔbilala Italie Espagne ani Turki jamanaw fɛ minɛnw ka ca sɔngɔw ma ca bari sɔngɔ bɛ turun bɛ a kun kan o tuma El Hadj Abulayi Mayiga ka fɔ ɲumankaramɔgɔ ka ɲɛmɔgɔw ma k'u sɔn ka ɲinɛ k'a y'u sɔn ka segin k'u wele k'u sɔn groupe commerce sabati bɛ Amdalayi Aseyi u yɛrɛ to a la Sokala la bibliothèque nationale Dala Manasira kan ka yɛlɛ tilebi fɛ BMS Masuruna Wélefone 20 22 32 85 groupe commerce ko tileyɔrɔ damu a ko siyɔrɔ damu yɔrɔ fila damu fila ni kun kelen si kana bɔra Moro Abulayi Mayiga groupe commerce la an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn ka madame Mayiga Mariam Jalo a b'a ka pharmacie kɔnɔ nin sanga in na a bɛ k'a lamɛn AC 2000 la Moro i ka dɔn Sita Siribe Kebila ale bɛ Kɔlɔnjɛba fɛ commerçant don an bɛ Sita Siribe an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn a b'a lamɛn sanga ani waati Moro priorité an b'ale ta priorité n'an y'a ta madame Fifi Tunkara Fifi Tunkara i hakili b'a la tɔgɔ in bɛ fɛn dɔ fɔ n ye dɛ Nega Magi trophée Dido u ye trophée ta ka da ale ma DJ Solo
awo e ko de te wani jelmari tungara de o de do no to Jesu le na ga beri ni mbe ado Jesu lo Maro, Madam Fifi Tungara, ka do minye jamana kanu banji. Madam Fifi Tungara, minye amadris de royaume des enfants. Maro bisa, ikado kale ka demengoni anase transition ma. Maro no borai, ikado nyere la demisonu deme badu, sangota awekado demisonu munum be. Ni ulu masam tayana. Maro awekado nyere la, kwa bisa anja mambo. Minye aunga jamana ni muso imbakono. Abika nyumange mauye nga ikato yeregira mandai abika demen na se demisenu ma demisenu munumbe nolu masa tubolo nolu masa untanyana muro awikado nyerela ni muso min flene akonni anyimbele jeli amfanga faranywanga ni ambele jeli hakina take kelinyi ka kumblena take kelinyi minye awikado mali awikado alaje fe mindama abele jeli binyeta soro fo jamana de bele jeli ka don ki jamana de waikake jamana de nyuma Madame Fifi ikake jamana fe Madame Fifi Tungara ambassadrice du royaume des enfants muro ikado demsonu awikado oluka dembado wa abseka wele reko demba nyuma ikado awaminye ni muso nyesa ko awikado demfalato demsonu ikado kolu bado de bo ikado nyerela kabika demensuku belejele takanu zegere wa ikado ko jamana koni nyerela nama kuna jake ikado awaminye jamana chamambe hinela ani demsonu talila kambere tarla de ema ye balmamuso dadosi balmamuso dadosi marakala ale fana be kan jigi de fayno no ta kero erete abana misike yatime oni falaw marayoro erete gale yi kwadisi fa Allah ka isigi ala makona sigila nga jigi ya kuma min fora ye o ya wasa kosebe Aisha Idara bani Hashimi wa ale fana ga bara nyeshin bendema wallahi nunu ga bara rahma pour orfele nunu ga bara ka flibi kata be shini wallahi ma shite yatime ni miskine ni fala nyeji che kebe bonala jeni kiyama iti bone ala ku bedeme ma awekado Fifi Tungara kale farabo sirakele ngande ni awekado nyerela akuikado awami nyerela ko awami kafoni demzeni abeni dinela yalla ikado ateni dinela yalma ikado ni shindo utala demzeni belajele kaka alema wa demzeni belajele kaka aleka jekuluma ikado luka demembi se belajele ma ayajira ka fo awami nyerela hali bi oluna demensugo belajele ke transition be na manyama be banda umbolo ikado awaminye nyerela ako awaminye jamana de belejele ki I haglisigi ninga ta doni muro akado nyerela ani belejele ki yere di no kera aminye ta soro anga kola minye akado Fifi Tungara ye muro ni muso min fleni kaka hine kabo ni muso min fleni mi ala na flo min dama muro ko akado abicha mamborotola ninga di akado segemba to ma ninga awekado demseni munum be ni setu ye awekado masaw ye ka olu deme ikado ani munum be nolu masaw ntanyana ka deme na se num belajele ma mi seri jara ale ni fasiri muro awekado priorité kele ngono mi awekado nyere la complexe scolaire amikante kati herema gono muri kado kwa asigida mau nyere la olu ni sojara usigile ndega here makono usigile no ga here makono kire to kuma wasake abana no le here soro be balalula abana aba soro ale abe dore soro min deni abe dore soro here makono bi awekado olu ko agle mi ukum bi sogo mi na okara tinye kwe mi awekado ma dobe no ye awekado yoro promoter re Amadou Kande ale ko ne ajira ka fo mi awekado here makono kaw muro awekado gele mi mbuka mi awekado kalango tasirai muro ani demsonu numbe ani dem masaw gɛlɛya mun b'o kan I ka dɔn hakilina kelen min b'a la o ye k'o gɛlɛyaw ta ka bɔ olu kan Amadou Kande ni maa min filɛ nin mori ka dɔn ko sigida o ka d'a ye kosɛbɛ wa sigida ka ɲɛtaa ka d'a ye wa ni o ka dɔn sigida lafiyara ale lafiyara nka I bɛ sigida la ni sigidaw ma lafiya I ka dɔn I ma lafiya cogo si la o de kɔnɔna na sa min ye hɛrɛma kɔnɔ maa minnu bɛ yen I ka dɔn minnu sigilen bɛ yen olu bɛɛ lajɛlen ye o ka dɔn a jira k'a fɔ awa min ye promoteur Amadou Kande a ka nin yɔrɔ min filɛ nin ni a y'a tɔgɔ da ko groupe scolaire groupe
complexe scolaire Ami Kanté k'olu na ko sugu bɛɛ lajɛlen kɛ anu ale ni olu i k'a dɔn ka dɛmɛ kɛ min b'a to denmisɛnninw olu ka ɲɛtaa bɛ sigi o tuma Moro ni min filɛ nin a kɛra nisɔndiya ye i k'a dɔn a kɔni y'a jira ko ni kalanso jɔra i k'a dɔn ni denmisɛnninw tɔgɔ ma sɛbɛn fu don dɛ o tuma k'a dɔn a ko laban ni min ye i k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la o kɛra ni k'a dɔn balontan dumanba ye balontan dumanba min n'o kɛra sigida maaw ni ɲɔgɔn cɛ nisɔndiya ani bɛn ani kelenya kɔnɔ ani ka tanu na se k'a lase min ye Amadou Kanté maa yɛrɛ ma kɔnɔ nin bɛɛ tɛ dɔrɔko ɲɔgɔn na ye a banna ni Amadou Kanté jɔn kan don a banna Amadou de kan don dɛ Kasimu Jara ni ale ka fasiri an y'a bɔ priorité kɔnɔ kosɛbɛ o kumana nin baara masinaw ni bɛɛ ni ɲɔgɔnna kɛ an bɛ kulebilen bɔ min na dɔnna bɔ a la awɔ bɛɛ k'i jɔyɔrɔ fa n'o tɛ Fifi Tunkara y'a jɔyɔrɔ fa Amadou Kanté y'a jɔyɔrɔ fa Youssou y'i ta fa ne y'i ta fa Seydina y'a ta fa Aïssata y'a ta fa bɛɛ y'i ta fa wo bɛ yɛrɛ bɛ bɔ min ɲɛtaa bɛ sabati nka dɔw bɛ k'a fa dɔw bɛ k'a fara dɔw bɛ k'a bɔ dɔw bɛ k'a dafiri o kɔni o ye ko ye dɛ o ye ko ye dɛ Youssou i b'a ye ko min ye i k'a dɔn k'a fɔ an ka wolomasiri tabaw i k'a dɔn k'a fɔ Youssou min ye i k'a dɔn olu ye wulikajɔ kɛ a bɛ fɔ min ma ko 7e arrondissement olu ye i k'a dɔn maa dɔw minɛ minnu ni i k'a dɔn k'a fɔ marabafɛntigiw don maa fila u y'o dagajugu wuli ka bɔ an dala ko ye polosiw olu ka laseli sera o ka kunnafoni ye nin ye an ye min bɔ dabaliba kɔnɔ bi Youssou min ye i k'a dɔn k'a fɔ ko ka maaninfinw ka hakililatigɛ ani u lakanani n'u bololafɛ hɛrɛw lakanani k'o kɛ i k'a dɔn u kunna ko ye o ye polosiw ka taabolo ye wa u bɛ miiri o de la u ka kɛwale bɛɛ bɛ ɲɛsin o de ma an bɛ don min na i ko bi k'a ka ja polosi bɛɛ lajɛlen bakurunba la an ka foli b'u ye Youssou nka kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye 7e arrondissement maaw ye olu de ka wuli ka jɔ o b'an bolo bi Youssou ko min ye k'a dɔn nin ko ye sa i k'a dɔn u ka wuli ka jɔw olu b'o sɛbɛkɔrɔ kɛ n'o ye munumunu salo ye ka yɔrɔw kɔlɔsi a bɛ fɔ ma ko patrouille o patrouille kɔnɔna la a kɛra sababu ye i k'a dɔn k'a fɔ u ye maa fila minɛ maa fila minnu o ye siganamaw ye Youssou u sigara yɔrɔ min na o de don bolokɔni sina yɔrɔ min tile bɔra ye fɛn min ye maramafɛn ye ko pistolet automatique n'u ko a ma ko PA i k'a dɔn bololadilannen don u y'o minɛ dɔ la so kɔrɔji a kɛra i k'a dɔn kari don janvier kalo tile 10 o su ayiwa i k'a dɔn Youssou a kɛra o waatiw la fɛn min i k'a dɔn o maa minɛnenw ye u taara olu ka jaba la dɔbi ka taa i k'a dɔn bɔ fɛn wɛrɛw kan yen nɔ n'o fana i k'a dɔn PA wɛrɛ ye o ye pistolet automatique wɛrɛ Youssou ani i k'a dɔn minɛn wɛrɛw olu caman ayiwa polosiw n'o ye 7e arrondissement polosiw ye Youssou u ka wuli ka jɔ u y'a tɔ kolo girinya ayiwa min ye i k'a dɔn maa ɲɛmaaya a bɛ maa min bolo o ye i k'a dɔn commissaire principal Aluseni Age Suleimani ye Youssou a ka cɛdenw o kumana k'u ka baara i k'a dɔn k'a fɔ k'u b'a kɛ i k'a dɔn ni ladiriya ye nka i k'a dɔn tuma bɛɛ u bɛ nɔbɔ a ko la fana ko karidon sufɛ o kumana min ye janvier kalo tile 10 ye so kɔrɔji o ye kin ye min bɛ sigidaba 6nan kɔnɔna la Bamakɔ faaba la yan ayiwa ko min ye u ka wulikajɔw ye u b'a kɛ laadala ko la ka taa yɔrɔw kɔlɔsi ka jateminɛw kɛ ka ɲɛsin yɔrɔw ma o jateminɛw de y'a to u taara bɔ ni maa kofɔlen ninnu kan o kumana u y'olu caman ɲini k'u tɛgɛ k'u ku ye ka sɔrɔ ka jateminɛw kɛ u taara i k'a dɔn fɛsɛfɛsɛliw kɛ i k'a dɔn kelen kelen min ka so PA i k'a dɔn k'a fɔ ko o bɔra ye ani telefɔni 5 n'o ye portable 5 ye ka taa se i k'a dɔn ciseau o 2 ma ani wolomasiri tabaw n'o ye sɔrɔdasi casque ye i k'a dɔn k'a fɔ o fana o kelen tun bɛ yen ani k'a dɔn bololanɛgɛ n'o ye warijɛ bololanɛgɛ ye o 4 Youssou ka taa se i k'a dɔn k'a fɔ min ye moto commande ye o 2 fana tun bɛ yen ani k'a dɔn ba fila bi o fo biye 2 ko nin bɛɛ yera ni maa kofɔlen ninnu ka minɛnw na Youssou i b'a ye k'a fɔ ko min ye faranginiyɛn ye k'o fana yer'u ka minɛnw na sɛgɛsɛgɛliw o kɔni sɛbɛkɔrɔ dayɛlɛla ni k'o kolo don ka taa fɛ o sɛgɛsɛgɛliw kolo donnen ka taa fɛ i k'a dɔn u ye wulikajɔw kɛ ka ɲɛsin ni maa kofɔlen ninnu ma i b'a ye k'a fɔ ko u y'u ka ko bɛɛ labɛn k'a ta ka taa k'a bɛ taa bila kiiritigilamaw olu ɲɛkɔrɔ ayiwa i n'a fɔ an ka lalalakumaw b'a fɔ cogo min na kɔrɔlen na ko min i k'a dɔn k'a fɔ ni maa ye ko ninnu ka keguya n'u ka ɲɛmada an'u ka kɔlɔsili ko o wolola tare la u bolo o kumana ko ni i k'a dɔn k'a fɔ jiri ɲuman o de bɛ den ɲuman kɛ fɛn min i k'a dɔn ladala kumaw b'o fana fɔ ko k'a da ninnu kan i k'a dɔn hakilisigi kan an'u ka baara kanu n'u ka cɛsiri cogo min na maaw bɛ se ka lafiya sɔrɔ o kumana 7e arrondissement maaw k'u bɛ wuli ka jɔ sigiyɔrɔma caman de kɛ nin yɔrɔ kofɔlen ninnu na ko laban de kɛra ka bɛn ni juma tɛmɛnen ye i k'a dɔn k'a fɔ min ye décembre kalo o tile 4 nɛgɛ ɲɛ 20 waati la i
k'a dɔn k'u ye wulikajɔ kolo girin wɛrɛ kɛ o wulikajɔ fana wolola mun na a bɛ fɔ i k'a dɔn fɛn min ma ko i k'a dɔn asisi marokɛn k'u y'o biriki 10,600 sa kɛ o biriki 10,800 k'u y'o fana minɛ i k'a dɔn k'a fɔ k'o kɛra Mali kɔnɔ yan o kun kundalen don an ka kɔrɔ marabolo de kan n'i y'o kasabi ta k'a lajɛ k'o bɛ t'i jɔ CFA wari 216,000 la o kumana Yusu ko min ye lakana ye ko maa bɛ se k'a fɔ ko ninnu ko u bɛ k'a sɛbɛkɔrɔ kɛ ko bravo ko ni cɛdenw k'a ka f'u ye ko bravo o kumana Fasiri i k'a dɔn k'a fɔ a bɔra polisiw yɛrɛ ka kunnafoni cɛnin sira o ɲɛmaayaso la k'a da i k'a dɔn sɛbɛn kɔnɔ n'o ye dabaliban ye anw y'a b'o kɔnɔ u ka bidon bɔli don Yusu. Moro an bɛ Moribabugu polisiw fo i k'a dɔn polisiw minnu filɛ nin Moribabugu an b'u fo k'u waleɲuman dɔn Sulemani Sise Moro an bɛ 12e arrondissement commissariat min Moro n'olu y'o ni da so ka dɔrɔn bien cɛnnikɛla k'o b'i minɛ ko polisiw u ka fo koyi u ka fo dɛ u bɛ baara la dɛ Yusu polisiw bɛ baara la dɛ minnu bɛ siraba ta ka sigi ɲɛnabɔ minnu bɛ sow bɛlɛnbɛlɛn o minnu b'u cɔmi o minnu b'u nɔbɔ o nin bɛɛ de cɛsiri b'a ka baara la nka sanjukɔrɔ wɔsi tɛ dɔn Moro Saka Besiribe n y'a ye sɛbɛn kɔnɔ ko min ye directeur régional Moro k'a taara retraite la Allah sɛgɛnna fiɲɛbɔ Moro nin a ye baara kɛ polisiw ye u b'a fɔ ko après bon et loyal service rendu o de fɔ k'a jasa a banna bon et loyal service rendu au pays Saka Besiribe Moro an b'a fɔ sanga ani waati nka Kayi min ye Dosɔn Jara n'u b'a wele ko Bajɛ sapeur pompier don u bɛ k'an lajɛ k'an filɛ fo Kayi nka madame Danbele Aminata Tarawele ale cɛ ye gendarme ye Yusu ko a bɛ yɔrɔ min bi tiɲɛ na yɔrɔ in i ka dɔn k'a fɔ hakilisigi tɛ yen nɔ nka a fana farigwannen don farigwa min b'a la ko ka fɛɛrɛ kɛ i ka dɔn an bɛ baw wele maa ɲɛmaw yɛrɛ janko minnu ye wolomasiri tabaw ka maa ɲɛmaw kɛrɛnkɛrɛnna gendarmew k'u ka fɛɛrɛ kɛ a furukɛ bɛ se ka yan lasɔrɔ cogo min ni ka na a ka furakɛliw kɛ a bɛ yɔrɔ min yɛrɛ fana na i ka dɔn k'a fɔ k'o tɛ maa hakili sigi ko n'u bɛ se k'a bɔ yen bi a bɛ diya ye kosɛbɛ madame Danbele kɔni a y'a ka welewele da dɛ Aminata Tarawele Ala k'a ɲaga d'a ma a yɛrɛ bɛ baara kɛ caisse de retraite la Ala k'a ɲaga d'a ma amina yarabi Moro an bɛ sɛbɛn da dabaliba an b'ale ta i k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la nin ye cɛ dɔ ye a bɛ k'a dɔn sigiɲɔgɔn don i k'a dɔn u sigiɲɔgɔn a bɛ k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la ko nin kuma in a ganna sigida la dɛ nin kuma in maa dabali bɛ ban Moro a bɛ k'a dɔn u taara a dalen de sɔrɔ min ye a bɛ k'a dɔn min ye a luwanse ɲɔgɔn u ka so u taara ka taa dugu jɛra u taara ka taa cɛ dalen sɔrɔ muso kɛrɛfɛ luwanse dɔ muso kɛrɛfɛ ayi dɛ o bɛ kɛ cogo di ale filila ka so ma ɲɛfɔli de bɛ kɛ sa a kana kɛ bamanankɛ ni surakakɛ ta ye dɛ bamanankɛ taara jigin surakakɛ fɛ dunanya la a tɛmɛ sira kun don yɔrɔ olu bɛ si tantan de kɔrɔ o sera ko surakakɛ n'a ka buma dalen su fɛ u bɛɛ bɛ tantan kelen kɔrɔ bamanankɛ b'i kolokolo ka t'i nɔrɔ o la o b'a fɔ ayi sinu bambara ayi sinu a tora o la a y'a cɛ la kunu cɛ ko e bambara ayi sinu wuli t'a da yan fɛ a ko surakakɛ kana jiginna ko n kolokolo ayi n'i bɛ kolokolo ka taa yan fɛ wuli t'a da yan fɛ ayi sinu i fana taa an ka taa ale bɛ ka kolokolo géographiquement ka taa buma kɛrɛfɛ mais i bɛ kolokolo ka taa de l'autre côté surakakɛ y'o de fɔ a ye k'a ye sunu i bɛ kolokolo ka taa a ka biriki da o ni ɲɔgɔn cɛ alors e dun ko cogo Moro Ala k'an kunna ja nin jɛ min filɛ nin ye Moro nin kɛra 31 décembre kalo san 2020 Moro i ka dɔn ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ so kelen kɔnɔ i ka dɔn luwansew don voisin Moro min ye a bɛ k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la min ye a bɛ k'a dɔn dugu bɛ jɛ tuma min na Moro taara sɔrɔ a bɛ k'a dɔn cɛ kɔni a dalen don a voisin muso kɔrɔ min ye a bɛ k'a dɔn cɛ nalen cɛw ye cɛ kɔni dabali banna i ka dɔn u bɛ sunɔgɔ la fo u bɛ fɛrɛ i ka dɔn cɛ a dabali banna cɛ ko a bɛ k'a dɔn a kɛra cogo di i ka dɔn min y'a muso lakunu muso a bɛ k'a dɔn fɔra ka wuli min ye a bɛ k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la cɛ min dalen don muso kɛrɛfɛ walimuso kɛrɛfɛ o fana fɔra ka wuli i ka dɔn ɲininkali dabɔra dɛ cɛ dabali banna cɛ ko mun ye se yan i ka dɔn min ye a tɔɲɔgɔnkɛ luwanse u ka so kɔni k'a dɔn u bɛɛ bɛ du kelen kɔnɔ ko y'i ɲɛfɛ ko fo b'a ɲɛ cɛɲɔgɔn ko mun de kɛra ko mun y'ale se yan a filila so ma de walama a bɛna tuma min a tun t'a ka normal la walama a bɛna kuma min a t'a ka état normal la nin ye fili cɛjuguba ye dɛ n kɔni bɛ maaw sɔrɔ jamajɛ kɔɲɔ ninnu na tɛ n dabila sa n k'a bɛ maaw sɔrɔ
u bɛ fili ka walimuso furu jamajɛ kɔɲɔ a ko ka ca dɛ nin ta t'o ye dɛ nka luwanse kelen e ka fili i ka so d'a ma a kun t'a ka état normal de la Moro min ye aw ka dɔn aw min ye muso ɲininkara muso ko k'ale yɛrɛ dabali banna i ka dɔn aw min ye ko nin dalen b'ale kɛrɛfɛ ale yɛrɛ kɔni ma dɔn aw ka dɔn kabini ale dara su fɛ ale ma yɛlɛma i ka dɔn ale kɔni tun bɛ sunɔgɔ la cɛ yɛrɛ kɔni ko aw ka dɔn ko kuran tigɛlen i ka dɔn ko ale taara ɲɛgɛn na ale bɔlen ɲɛgɛn na ale aw ka dɔn sunɔgɔ b'ale ɲɛ la k'ale filila de ye aw ka dɔn ka na don yan nɔ ka n'i da a kɔnɔ ko y'a ka so ye muso b'ale bolo wa muso b'a bolo quoi fo n'a kɛra muso b'a bolo i bɛ t'i da walimuso kɛrɛfɛ i t'a dɔn a yɛrɛ ka fɔ la tugu la dɛ n'o tɛ a ka gɛlɛn dɛ a bɛ se ka kɛ fili bon muso ko tiɲɛ yɛrɛ la k'ale t'a dɔn min don ko n'ale t'a dɔn ni y'ale sɔrɔ ko nin sera cogo min cɛ ko kuran tigɛlen de a bɛ se ka kɛ fili ye k'ale filila a da yɔrɔ ma nka maa tɛ da nin na kosɛbɛ dɛ bon sɛgɛsɛgɛli kɔni kɛra ɲininkali kɛra awɔ a ɲɛ ma sɔrɔ a ɲɛ ma sɔrɔ mais foyi ma kɛ foyi ye ayi foyi ayi dɛ kɔmuso ko kaba ale dara a ma yɛlɛma o de bɛ kɛ kabakari yɔrɔ kuma jugu ye u k'a dabila dɛ u tɛ test médico légal kɛ non ni a fɔra ko n dara ma yɛlɛma o b'a jira k'a fɔ i ma bɔ i dabolo la u ka analyse médico légal i t'o dɔn wa ne t'o dɔn o kɛ cogo di ni i ye dɔw bɛ tɛ jɛ muso fɛ k'u faga u b'o lajɛ n'a magara la u bɛ sin ka fɛn ta ka taa n'u ka test kɛ ni mɔgɔ min don u b'a dɔn test ADN o test ADN médico légal médico légal voilà u b'o de kɛ o sɔsɔli t'a la voilà bon maintenant u k'a lajɛ est ce que a sera muso in ma wa luwanse kɛ sera muso in ma bon c'est à dire o protocole bɛɛ de ka ca ni cɛ filila ka ban muso yɛrɛ tora a dabolo la ka ban foyi ma kɛ foyi a ka ɲi ten o bɛɛ protocole ka ca parce que u bɛna wari de bɔ test la Moro tiɲɛ yɛrɛ la k'a laban k'a ko labanna ni sigikafɔ ye a bɛ k'o ye dɛ tiɲɛ yɛrɛ la ko nin ko ma se ka ɲɛdɔn non nin tɛ ɲɛdɔn parce que nin tɛ manamana affaire ye koyi manamana affaire tɛ dɛ n bɛ min fɔ nin f'i ye ça c'est pas affaire wuya ye wa mais mun n'ale i filila i ka so ma i nan'i da n ka so ni nan'i sɔrɔ n b'i ɲininka kɛ ouais mais i nan'i da n ka so fana i ma tiɲɛni kɛ bɔ o fana bon est ce que e b'o dɔn bon mɔgɔ t'a dɔn dɛ ala de y'a dɔn voilà parce que dibi man ɲi dibi ye hɔrɔn dibi tɛ hɔrɔn ye kuran ninnu tigɛlen don bon dibi tɛ hɔrɔn ye dɛ dibi tɛ hɔrɔn ye nin ko in ka ɲɛɲini dɛ u k'a ɲɛɲini awɔ puisque ne yɛrɛ jɔrɔlen don u k'a ɲɛɲini bon c'est à dire ne yɛrɛ fana a hakili ma ko in minɛ kosɛbɛ a tɛ vitation giri ye ala k'a bɛɛ kisi nin ɲɔgɔn na ma yarabi inshallah bro an n'an kanubaa dɔw fo kanubaa caman b'a la awɔ bro bɛɛ sago ye an bɛ fo de ko ne an b'ale fo yan ni ala sɔnna ma kati dɔn na moro an b'a fɔ sanga ani waati ninnu kɛ bɛ ka wulikajɔ min kɛ kati dɔn na moro aw k'a dɔn hali bi an b'u fo ka foli lase Usman Sek ale bɛ dɔn na falajɛ ni ala sɔnna awɔ Yusu n'i y'olu fo an bɛ foli kɛ bakurunba ye k'a ɲɛsin an ka kɔfɛmaw bɛɛ lajɛlen ma Guinée équatoriale la Kasim Konate n'a jɛɲɔgɔn ka taa se Congo Brazza ma min ye i k'a dɔn Sɛkinɛ Silɛni Bakɔrɔ Silaw ani k'a dɔn k'a fɔ Num Jaabi u n'u ka denbaya an b'olu fo ka foli kɛ n yɛrɛ kɔrɔmuso ye n'o ye i k'a dɔn Fanta Sanogo Bangɔni tournée la ayiwa n bɛ n den bɛ yen nɔ n'o ye i k'a dɔn k'a fɔ Mahamadu Jaabi ye an ka foliba ye a bɔra Mozambique a nana bɔ an ye sa Yusu ka foli kɛ i k'a dɔn k'a fɔ n kanubaaba ye n'o ye Samba Traoré Kita TP la n'an y'ale fo i k'a dɔn le jeune Sarkozy le jeune sergent Sarkozy 3e arrondissement Fuseni an ka foliba ye ka Modibo Kulubali fo n to an ma don Alvitri kɔrɔ don ale bɛ i k'a dɔn k'a fɔ artisanat n'an y'ale fo an bɛ foli kɛ ka ɲɛsin i k'a dɔn Penda Abdoulaye Jawara ma ka foli kɛ k'a ɲɛsin i k'a dɔn Kadi Kone ma Ghana européenne ko k'a ka foli f'i ye Yusu ko k'i sɛbɛkɔrɔ fo an b'a n'a ka musokɔrɔba fo n'an y'olu fo Ndouakejan n'o ye i k'a dɔn Fulakɛjan ye Bokar So an b'a fo Grand Guedjil an ka foliba ye ni sanga in na k'a bɛ k'an lamɛn Yusu awɔ ka i k'a dɔn Eleboba an bɛ foli k'a ye ka dugawu kɛ i k'a dɔn ka pasadimi o de bɛ kɔrɔ la ala ka a bɛɛ lajɛlen nɔgɔya Madu Diko an b'a fo ka foli k'o kɛ ka ɲɛsin i k'a dɔn k'a fɔ kanubaa jamakulu bɛɛ lajɛlen ma min ye i k'a dɔn k'a fɔ lamɛnbaa jama ni filɛbaa jama an b'a bɛɛ fo bakuruba la Yusu Moro kopilakɛ Aïssata Damele a banna ale ka musokɔrɔba don an ka foliba ye kɛnɛ kan yan nɔ ko kanu barika Moro an tɛ k'an bɛɛ da o bɛ bɛn a k'an bɛɛ ni ala ka jɛ ye